kan lamɛn ni wagati na an b'a lɔdɔniya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Onu Tele o jabaranin sanfɛ aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a f'u ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ jɛmukan min dabɔlen don an ka jamana baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen de kama ka se ka kuma u ka baaraw tagaboloya kan ani gɛlɛya minnu bɛ u la u ka baaraw kan ani laɲini minnu bɛ u fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma jɛmukan in dabɔlen don o de kama ani mɔgɔ min ɲɔgɔn bolo bi ale mɔgɔ dɔnnenba ye an fɛ Mali la ani Mali kɔ kan n'an b'a f'o ma ko Gimba national ni caman b'a dɔn min na o ye Seko Buwari tonton ani antuma nba baasi tɛ yen baasi fosi tɛ yen ala kana baasi amina yarabi Allah ɲɛna an ka don babu la n bɛ hakɛto ɲini fɛ ni ta i tɔgɔ ma kuma dɔw la baara n'a tagabolo y'a don gasi t'i la o diyara n ye kosɛbɛ baara la jamana diyara tonton tiɲɛ dɔ i dɔnnen don nka a ka d'an ye k'i tɔgɔ i jamu ani i bɛ bɔ yɔrɔ min na i k'o ɲɛfɔ d'accord ne ye Abibu Danbɛlɛ ye n bangena San et donc min ye an origine bɔra dugunin dɔ la ko Kula pas loin de la frontière burkinabé n mɔkɛ fa Laji Adama Danbɛlɛ de Kula ale ye bɔbɔ kɛlɛ kɛ la révolte des Bobos an tɛ bɔbɔw ye an ye dafinw de ye sinankunya bɛ dafinw ni bɔbɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc mais ale ye bɔbɔ kɛlɛ kɛ contre l'occupation coloniale à l'époque donc u y'u seko kɛ kosɛbɛ u ni tubabuw kɛlɛla jama caman sara la kɛlɛ gɛlɛyara a gɛlɛyara kojugu fo ka taa fɔ mais faso dunkew kun don a ma dabila fɔ dɔw minnu sara olu sara finalement u dɛsɛlen tubabuw y'u minɛ dirigeant damadamani bɛ yen o caman u y'o bɛɛ faga ala y'ale kisi u y'ale minɛ ka bɔ n'a ye donc an ka a bɔyɔrɔ la n'o ye Kula ye ka n'a bila kaso la San a bilalen kaso la San a n'a ka denbaya n'a ka jama bɛɛ lajɛlen et donc finalement administrateur colonial min tun bɛ yen finalement n'o kɛra teri ye a bilalen ka bɔ kaso la o yɔrɔ dɔ d'a ma San k'a ka sigi a n'a ka jama donc anw bangera San o cogoya la ala sago i sago sago tigɛ ala ye an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ caciri bɔ nka e donna a baara in na cogoya jumɛn de la bon ne kɔni nana caciri in na ten ala latigɛ o de don n'o tɛ n ka laɲini tun tɛ n ka laɲini tun tɛ dɛ cogo di n'an ko an b'an bolo an da don o bɛɛ la sisan détail c'est assez compliqué mais bon comme c'est une émission temps bɛrɛ tɛ yen donc mais toujours est-il que n kɔni orienté la ka na INA na k'an to Segu parce que voilà n'ale INA na an ye ko sugu bɛɛ kɛ pour que n bɛ se ka école falen mɔgɔ bɔlen i ka burusi kɔnɔ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ nin jamana lahala in kɔnɔ i tɛ mɔgɔ dɔn mɔgɔ t'i dɔn o yɛrɛ ɲumanna baaralɔn ni baaralɔn t'i la waati i ka foyi tɛ ɲɛnabɔ et donc an tɛ mɔgɔ dɔn an bɔra burusi kɔnɔ et donc an ma se ka section falen an ma se ka école falen donc an y'an to la ten nigisa nakasa hali bon ka INA yɛrɛ parce que section caman bɛ INA na peut-être que j'aurais pu être peintre parce que n tun bɛ o ɲɛdɔn et donc k'o fana o section fana jɛ ka na bɛn art dramatique ma n'o ye caciri branche ye nin si tun tɛ n ka laɲini ye ala de ye nin bɛɛ latigɛ et donc mais an y'an to o la ten sa o fɛn na ten fɔ don dɔ fa nana bɔ Segu ka na fɔ n ye a tun bɛ douane na Mali doyen fɔlɔw don ko ale bɛna taa retraite la n bɛna taa retraite la o kɔrɔ ye ko ayiwa bon ne taatɔ filɛ retraite la ayiwa denbaya problème bɛɛ bɛna da i kelen kun sisan parce que minnu ka kɔrɔ ne ye olu ma taa école la et donc du coup la plupart quoi donc an ka denbaya ka bon an kɔrɔkɛ dɔw tun taara école la effectivement etc ni an kɔrɔmuso dɔw mais en tout cas ne fana tun bɛ fara donitalaw kan so alors o fɔlen ye comme école ma se ka falen n dun tora n dun bɛ nin section in na ayiwa n fana ko sisan kɔni n bɛna n jija k'a ɲini ala fɛ a k'a to nin caciri kelen o kan kɛ fɛn walasa an bɛ se ka n bangebaaw ta cogo min na je crois que ala ye n ka dugawu jaabi
kosɛbɛ i ko fɔbuba nka tonton an m'a mɛn ko caciri ɲɔgɔlɔn ani cinéma danfara bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛɛ ye fɛn suguya kelen ye nin bɛɛ ye a tɔgɔ ye fɛn kelenw ye cɛ nin bɛɛ ye fɛn kelenw ye bon an bɛ se k'a fɔ cinéma ye théâtre matérialisé de ye cogo façon dɔ la sur le plan technique et autres et donc mais c'est la même chose à peu près, c'est la même chose à peu près, absolument. nka kabini donna baara in na i ye gɛlɛya k'a ta o donna fo ka se bi ma i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la i bɛ se k'a résumé baara a gɛlɛya ka ca kojugu c'est-à-dire anw ta waati yɛrɛ cɛ c'était tellement plus compliqué mɔgɔ b'i den di catiri bɔla ma anw y'o tile mɔgɔw ye cɛ o mɔgɔ ko yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ b'i den di catiri bɔla ma furu la anw y'o période mɔgɔ évidemment an kɔrɔw ye d'ailleurs le Coteba national les premiers sketchs du Coteba national i b'a sɔrɔ olu kumana o yɔrɔ ninnu ni fɛnw nka mɛ gɛlɛya caman tun bɛ a la baara in ye gɛlɛya an ye gɛlɛya caman gɛlɛya a ma ban dɛ a barika la a ma ban fɛn foyi tɛ yen diɲɛ na ko min ka nɔgɔ donc an ye gɛlɛyaw an y'a essayer ka gɛlɛyaw tenu k'an timinandiya fɛ parce que final an tun dalen b'a la k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo an bɛ se ka min kɛ Mali faso jɔli la an niyɔrɔ ye min ye faso jɔli la an bɛ se k'o kɛ dignité kɔnɔna na tiɲɛ kɔnɔna na faso dungeya kɔnɔna na donc an y'an jija cogo si gɛlɛyaw kana na an décourager gɛlɛyaw kana na bɔ an taabolo ka gɛlɛyaw kana na an bɔ donc an dalen bɛ min na la gɛlɛyaw kana na an b'o la en tout cas fɔ an y'an timinandiya o la fo kana kɛ bi peut-être gɛlɛya minnu tun bɛ yen fɔlɔ olu tɛmɛna gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen bi mais ala barika la je crois que denmisɛn minnu b'an kɔfɛ olu ye an ka kɛlɛ u ye a bénéficier i n'a fɔ jumɛn oulala bon c'est-à-dire que aw ka wagati la oui fɛn jumɛn de tun tɛ yen nɔ ni o bɛ sɔrɔ anw fɛ yen nɔ bi ni yɛlɛma donn'o la ka taa sira ɲuman fɛ n'an bɛ se k'a fɔ o ma d'abord an bɛ don min na i ko bi théâtre yɛrɛ tɛ Mali la il y a pas un seul théâtre au Mali donc ne ni ɲɔgɔnnaw bɛ to ka fɛn minnu kɛ ka bɔ vidéo la n'a baara ka di anw ye n'an m'a kalan kɛ an b'o kɛ anw ta tɛ cɛciri ah non théâtre branche dɔ de don mɔgɔw man ka humour ni théâtre dɔgɔya kana se ka ni humour bɛɛ confond quoi humour ye théâtre branche ni dɔ de ye théâtre bɛɛ ye komi yiriba dɔ a bolow ka ca bolofaraw ka ca humour b'a la fɛn wɛrɛw ni fɛn wɛrɛw b'a la mais a yirisunba yɛrɛ tɔgɔ ye ko théâtre mais n'i ye théâtre yɛrɛ bɛɛ autant humour ni ninnu fɛn yɛlɛkoni ninnu ni fɛnw c'est très bien mais il faut que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ autant théâtre bɛ mɔgɔ layɛlɛ autant a bɛ se k'i lakasi théâtre bɛ conscience baara de kɛ ka adamaden hakili dayɛlɛ k'i hakili sanango k'a dayɛlɛ walasa dɔnnibaw ɲuman i n'a fɔ dugarenba de don dugaren min i b'i yɛrɛ filɛ la k'a lajɛ k'i yɛrɛ labɛn fiɲɛ minnu b'i la k'olu bɔbɔ i la donc o ye théâtre ka baara ye donc par exemple anw ye kɛlɛw ni fɛnw kɛ ne ni Ousmane So ni Michel bon disons an k'a kɛ Coteba national ye Coteba national ye kɛlɛw ni fɛnw kɛ et donc pour que artistes ka conditions ka yɛlɛmɛ an tun mana taa tourner na sisan o y'a sɔrɔ an ye fonctionnaire ye parce que an bɛ Coteba national la an tun mana taa tourner na sisan o bɛ taa an loger école-sow kɔnɔ fenêtre tɛ école-so dɔw la u bɛ dɛbɛn kelen d'an ma bɛɛ n'i ka dɛbɛn et donc an yɛrɛ tun bɛ n'an ka daraw n'an ka serviettes n'an ka brosses ni fɛnw ye u bɛna ka na olu fɛnsɛn an bɛ taa école-sow la ka taa an bɛ taa si ye après an bɛ taa jouer n'an tun ye jouer ko kelen kɛ o tun ye 200 ye tile journée kɔnɔ hali n'an tun ye tile 20 kɛ a tɔgɔ ye di Sanankɔrɔba ni an ye jouer ko kelen pe de kɛ 200 de tun ye an ka prime ye o la et donc il faut an kɛ basi o kɔnɔ ka siraw minɛ n'an ye 300-500 kilomètres
bâche au qu'on a mot tan duru tan joli surchargé yɛrɛ dan ka fara an ka jouer kɛ minɛnw kan i bɛ an bɛ taa ka taa se o dugu la dɔrɔn a dɔw la an bɛ se don min an bɛ jouer o don donc fo ka taa se bɛ anecdote dɔ fɔ don dɔ an fara ɲɔgɔn kan an ko n ko siɲɛ wɛrɛ an n'an bɔra nin tournée an tun bɛ tournée na yɔrɔ dɔ la je crois Kalana don et donc an ye d'abord un peu avant ni Michel y'a kumaw ni fɛnw daminɛ o y'a sɔrɔ Ousmane Sow bɔra Kalana ka na donc ale kɛra directeur kura ye et donc Kucala an ye ne ni Michel y'a kuma daminɛ an y'a fɔ an kɔrɔkɛ dɔ ye ko Tedi ala k'an hinɛ Tedi la Tedi ko aw b'aw yɛrɛ se k'a tɛ changer je me souviens an taara Kalana an y'a kuma continuer k'a continuer maguma i da don a la ka an ka kuma tiɲɛtigiya et donc kuma sera Ousmane Sow ma Ousmane Sow i da fara a kan donc o dankɔrɔba fila faralen fɛn kan donc finalement kuma warankata la an ni ɲɔgɔn cɛ fɔ finalement an nana ka na fɔ ko sisan à partir de maintenant nous an sera Bamakɔ n'u ko k'an ka taa tournée na ni direction nationale des arts ko k'an ka taa tournée na dugu min na donc ni u nana bâche ni jɔ dɔrɔn an bɛɛ ka tunu c'est la grève de la bâche daminɛna ten an nana effectivement an bɔra Kalana ka na o la cɛ a fɔra k'an kan ka taa Segu ni min nana n'a ka saga donni ye n'o ye bâche jɔlen dɔrɔn o bɛ turu cɛ an bɛɛ tununa donc direction des arts ye an wele k'an punir o la k'an convoquer o la donc o de convoqué donc Soumaïla Diakité qui était directeur national des arts y'an wele ka taa dɔgɔya ko tant que la bâche reste un moyen de transport en République du Mali vous voyagerez en bâche etc. Ousmane Sow ko mun yɛrɛ Ousmane Sow ye fɛn dɔ de fɔ et donc Soumaïla ko kuma n bɛ bojalan de don aw da kɔnɔ Soumaïla Diakité ye nin bɛɛ fɔ Ousmane Sow wallahi et donc o kɛlɛ nana ka na taa se fɔ Bakari Traoré qui était le ministre de la culture à l'époque Bakari k'an bɛɛ convoqué à travers du musée national là. C'est ce jour-là que Ousmane Sow a dit au ministre devant tout le monde, son staff et tout le ministère réuni que le théâtre national était un bluff. C'était comme une bombe. Absolument. Et donc, on a que finalement, on a eu journaliste où il est blâmé. Oui, ministère de la culture, la Katani, direction nationale des arts, la Kadatu, la Kafoko, Ntarakuma fo journaliste, c'était Aurore à l'époque. Aurore. Sango, c'était Sango qui avait fait mon interview. Sango Mumbe, Fave Djalamougou Siritan, c'est lui qui fait les présentations maintenant quand c'est des choses officielles, un type pour lequel j'ai vraiment beaucoup de respect et d'admiration. Sango qui est une interview. Donc, Soumaïla Diakité na Koro Brinoni Sogore Nounou et Nwele Kata Nwele Ani Seydou Touré. Koro Seydou. Ya Nwele Kata en ministère de direction nationale des arts la ko la ko pour ne même fo journal la ko ne ko ngata fo journaliste we ko o kuma te tien. Fin dun te journal ngono femi te tien. Ti an bora dron tara fo sango etuni. Aurore la. Nga ngo sango ngu ye wele ko ngana fo ko nyimi fo ko tien. Oui, je crois que yo fana bo quelque chose. Oui, blâme nema donc blâme ko fait obi se qui gain et tout etc. Donc anye kele on y fait et donc pour que vraiment la condition des artistes puisse être améliorée. Parce que ni be ni jamana bara tsugula. Tiena ini hakli sigi kakan. Ini boyen kakan. Ini toboto kakan. Parce que vraiment il va que ini ani disons façon kanu ere don jati do ko an kunta ke wor ko santa anga sarani amba débrouiller no été mais à to passion min bana faut vraiment passion kana ni façon ere passion min be anni nani ote donc anyo kele on fait on pour revaloriser la culture pour revaloriser l'artiste pour donner à l'artiste une place noble dans la société. Et donc faut mo ka commencer ka artiste ou bonyaku ou gashi sigi ka donc a foko barakela ou na fo to tugu ka donc a foko faso kanu tse ka ke mokola ka timo kan et donc anyo o kele oke ka o don adamade kuma finalement il mo bo de un fro artiste uma
avec beaucoup de fierté, beaucoup de grandeur, beaucoup d'honneur, beaucoup de contentement. Et donc, en Siraka, au Keleke, je pense qu'au atmosphère bien, on domine copie. Voilà. Il a faut ibe francini malini yogonti. Dalemba la ibe ka cinéma bara yogon kili ni keno. Absolument. Dan fara jumeni be ulu fanata ulu ka chachiri kechugala ani mali reta la. Et subhanallah, on connaît. Bon, dans fara, c'est-à-dire que différence d'évolution min bɛ France yɛrɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o différence d'évolution de bɛ an ka baaraw kɛcogo fana ni ɲɔgɔn cɛ mais c'est très normal olu ta ye min ye politique culturelle b'u fɛ yen politique culturelle de tɛ anw fɛ yan an y'a kuma fɔ a ka ca je crois que assise min c'était les assises hein. Allez, je n'ai vu nulle part où il va sur phrase ni saba dɔrɔn bɛ yen pour la culture. O dun ka o de dun b'an bolo o de y'an ka sanu ye o de y'an ka wari ye o de y'an ka pétrole ye o de y'an ka fɛn ye comme n bɛ deli k'a fɔ cogo min pétrole ni sanu ni fɛn minnu b'an bolo an mago ɲɛlan tɛ o parce que a nafa bɛrɛ tɛ s'an ma fɛn min nafa yɛrɛ bɛ s'an ma yɛrɛ o y'an ka culture de ye assise nationale la culture ligne dama-damani dɔrɔn de kɛlen bɛ ka culture fɛnw suggérer pour la culture c'est quand même pas possible j'ai trouvé ça que c'était complètement ridicule. Ou bien culture kuma fɔ u ka discours la dɔrɔn c'est simplement pour que u ka discours tiɲɛ n'o tɛ a fɛn tɛ k'a kɔnɔ d'abord comment on peut comprendre k'a fɔ fɛnw na il y a même pas tɛ n yɛrɛ k'a fɔ ko il faut un théâtre au Mali il y a même pas de théâtre au Mali centre culturel français o tant ta ye Cheikh Oumar Sissoko y'a débrouillé k'a ka kora film jɔ c'est le seul truc un des seuls trucs privés au Mali où on peut faire des choses, on peut faire une projection, il y a de l'espace pour jouer. Mais ils n'ont pas les moyens, il l'a fait sur fond propre, il n'a pas des moyens, il n'y a pas le moyen d'avoir un vrai théâtre. Alioune Ifrandiaï de Blomba, il a fait ce qu'il peut, c'est le seul endroit où on peut créer des choses dignes d'être appelées, un théâtre, vraiment, acoustique kodo. Lumière cours, projecteur cours, sonorisation cours, à la clé à Temala, le palais de la culture n'est pas un théâtre. Le CICB, ce n'est pas un théâtre. Et donc, les vrais théâtres, il le faut au Mali. Il le faut. Mais le Congo, la culture tient au Mali, c'est par la volonté des hommes de culture eux-mêmes. Notre salle Kelingele, Ali, follow, il y a maison des genoux, ni fait un tombé. C'était un très bon départ. Ou dans un droit au city que nous transformer vraiment des véritables théâtres. Il faut une politique culturelle au Mali. On n'a pas d'infrastructure et ça c'est complètement impardonnable. Hala on de là que jouer l'empayelena. Nga toto ibe kani geleya munu fota comme oye mo korobe o mena abarala nga alibi aw ma la jeka sika fara jongo kan ka si sanfɛ mɔgɔ ma wala so sika nyesoro kula mais be an ye nin fɔ ka dɛsɛ be an bɛɛ y'an seko kɛ ne tɛ mɔgɔ kɔrɔba kosɛbɛ mais ne kɔrɔkɛw bɛ yen n kɔrɔkɛw bɛ yen n kɔrɔmusow bɛ yen olu bɛɛ ye nin kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ bɛɛ y'i sen don k'i bolo don moi j'ai un projet de théâtre maintenant que je dépose à chaque depuis Moussa Traoré fo kata se bila un projet de théâtre président mana sigi m'a renouvelé kata déposer atete kun ye wele kuma dɔ la ko bon donc il be mun kɛ nga ay salle de cinéma dɔ di en dron je parce que comme au mur ben déjà c'est facilement transformable je vais en faire mon théâtre atete ye wele akoko bon ko nga ta lajɛ salle de cinéma répertorié n'a sɔrɔ min ye état ta ye n ka n'o de a ma donc pour que a ka se k'a fɔ ministre ye u ka a essayer k'o kɛ n tɔgɔ la bon an y'o baaraw bɛɛ kɛ n taara salle de cinéma ni fɛnw bɛɛ recenser effectivement mais je pense que ala ma hinɛ n'a tete la c'était un bon grand frère un bon ami et donc n'a y'a sɔrɔ a volonté yɛrɛ tun bɛ yen dɔrɔn président de don président bɛ téléphone ta dɔrɔn allo monsieur le ministre i ka mɔgɔ dɔ bila dɛ i ka a lajɛ ni salle de cinéma kɔrɔ ninnu ni dɔ état ta ye an ka kɛ Gimba tɔgɔ la karaw c'est terminé a tun bɛ ɲɛnabɔ o yɔrɔ bɛɛ mais bon
Je l'ai renouvelé plusieurs fois et donc jusque là le projet reste quand Tate Bosch était bon. Mais en be baraka. Ni kuma munumunu fo anje na sujet là. Ikungo de ko différence jumembe Mali ni fin culture tché. Alors maintenant fin do de fo tché do kumbe Francisco Jacques Lang. Jacques Lang allait être ministre de la culture. Mba fo plateau Tchamaga. Mitterrand kera président Mitterrand a wele ko mbe fe gige ministre de la culture a ko Mitterrand ma comme sona mais condition do de bena culture budget ni ne lo 6 ans mais ni ya keni beson ni ma ko inte son Mitterrand ya keni allez ambe domina ko bi na fora ko le meilleur ministre de la culture de tout le temps a tobe sans faire mochi ma se ga bati folo. C'est une question d'engagement politique. C'est tout. On n'a pas de politique culturelle, c'est dommage. Si mon bé oye, ni ala sera ka chama wore faraka. Ika seka yele mabulu do Mali arla. Ebe yele maduka ta sera eba yele machugo. Non mais en une fin il faut simplement tenir compte de tout ça. L'homme le plus cultivé ou la femme la plus cultivée du Mali, ni a que ministre de la culture, ni ma culture moyenne d'ama. Ni ma politique culturelle moyenne d'ama, il ne peut rien faire de la culture, c'est tout. Il faut doter le ministère donc d'un fonds assez considérable qui permet aux réalisateurs de cinéma, kuka scénario, kuka film réalisé, quoi, production, il faut permettre donner un fonds suffisant à tous ceux qui ont des projets de théâtre, kuka théâtre, ou résidence, ou kuka théâtre monté, à jouer. Il faut donner la possibilité aux photographes, aux dessinateurs, aux peintres, aux sculpteurs, à tout le monde, fond de un fonds considérable pour la création. Il faut que tu fait une fitini de blind quand fait à 20 millions ou 2 millions donc un très très grand fonds à budget. Je crois que le ministère de la Culture doit avoir le budget, un des budgets les plus élevés du Mali. En dawa en culture. Aux cultures qu'il a en sondi là. Tout va dans tous les sens. Chacun sa petite télévision, ni page Facebook, ça va dans tous les sens parce que culture m'a encadré. Culture est jouée ou ni fait un droit. Culture est d'ambe kofo, éducation kofo, fait un kofo. Et donc théâtre ni cinéma on y fait ou ben ni belle kofo. Créateur ou ben adamaden à partir de l'intérieur pour que tu sois meilleur à l'intérieur d'abord pour que ton extérieur soit meilleur et soit contagieux. Voilà. Parce que autant le mal est contagieux, autant le bien est contagieux. Alors contaminons-nous en bien. Et à toi, quand il y a il y a pas mal. Il y a pas mal. Non, oui, femme. Ah, le diamant. D'accord. Nyala et jamukan kunche. La ini jumeni bipulu kanyesi anga jamana nyemogoma. Message jumeni bipulu kanyesi malien di umpela jilimbi. Ah bon, d'abord qu'on me trouve mon théâtre. Ouais, faut le dindonge ga koshi yerema. Et ensuite vraiment ou bien fait on fait nata. Il m'a dit fanga manake tugo jama ba kenye. Jama si le jama va dans tous les sens. Adamaden la don tugo nyuma nous la moko tugo nyuma a be répercuter fin bela jelenga dien la tigela. Au secret ba nga culture tromper de bolo. Nous yo négligerons mana dien fin sugo que ça va toujours partir. Ça va dérailler. Tu sais canaliser, c'est pas possible parce que c'est une question de comportement, c'est dans la tête des gens. Et donc tant qu'on n'investit pas dans notre culture, tant que on m'a approprié anga culture là, tant que on m'a wasona anga culture, tant que anga culture mado en bonam, en deun, en héros kungolo na dusukuna. Anga sira atamande en fait anga moya abeto lumbu lambala hanna ma bon fait na ma bon na lumbu lambale do te fait basigile comment de te bel lumbu lamba te bon lumbu lamba infana te nyuma yo na basigira o de kan voilà
ala kana manden bon lumulamba ala ko fana ban o te ban tant que famois ma conscience sera k'a fɔ k'an ka culture de ɲɔgɔn ta an ka foyi la et donc ko investissement fɔlɔ k'an ka ko la le ministère de la culture doit avoir le budget le plus conséquent n ko bɛna fili dɔɔni kɛ parce que ma acte 7 cɛ dɔ bɛ yen ko Adama Traoré acte 7 vraiment kɔni a bɛ baara min kɛ dan t'a la donc lui aussi vraiment c'est vraiment comme c'est comme un département ministériel. Donc voilà, donc lui aussi il fait ce qu'il peut. Oui, non, mais ça, c'est au festival qu'on n'en parlons pas. Donc ça, c'est des choses que nous avons qui sont des acquis. En me barka dala là, donc en beau mokofo, mamou dafé et tout ça là. Donc ça, c'est des gens qui ont donné toute leur âme pour la culture du Mali. Vraiment. Donc des gens comme Cheikh Omar Sissoko, Mamoun Dafé, Adama Traoré, ça c'est un barka dala, un barka daoulou. Ouais, mais faut mon frère, mais démissionner nous faut fana vraiment Petit Gimba numéro 1, Petit Gimba numéro 2, Kanté. Tous les petits Gimba là, il y en a beaucoup à Tchemana, Moussoma, Katoucha Togo, tout ça là. Et donc tous mes enfants là, que ce soit Petit Seko, Petit Dogono Fama, Yoro Jakte, et bien tous mes les jeunes humoristes là, voilà, bella jelinfo parce que ndeunedo ou yen lakodon ou yen boyan. Tuma dɔw u bɛ fili o ye denmisɛnniya ka baara ye mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'u ka baaraw man ɲi u bɛ baara kɛ cogo min ala de b'a dɔn c'est de très très gros travailleurs et donc ne tɛ yan ka ca san 20 a bɛ san 22 bɔ mais matunu c'est parce que olu de bɛ ka ne perpétuer olu de bɛ yan chacun dit anw ye Gimbadenw ye et donc olu dun bɛ baara min na a bɛ mɔgɔw nisɔndiya a ka di mɔgɔw ye. Et donc, ils sont en train de me perpétuer car ils étaient depuis très longtemps. Je ne suis pas là, mais je n'ai pas disparu. Et donc, en bouffe barala, voilà ka barkadou là. Voilà. Merci. Allah me baro. An kun bɛ tonton Gimba de fɛ yen nɔ ka se ka ɲɛfɔli k'an ye Mali cɛciriko la an ka cɛciriko la olu jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana siniɲɛsigi la sabula olu de bɛ to ka jateminɛw kɛ ka waleya dɔw ka olu ladege cɛciri kɔnɔ walasa ne ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ fo ka jigin duguma ka se ka anw ladi k'an bila siraliko ɲuman na wa ka kan fana an kan ka culture ka ba ta don ba la hakili la aw ye caman faamu an ka bi jɛmukan tagaboloya la ni laseli de kun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn du wɛrɛ ni ala ka jɛ